Salam alaikum Pinal TV lajɛbagaw ani Pinal TV kanubagaw an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen depuis an faw sigiyɔrɔ la ni y'an sigilen an ka émission na n'o ye couleur weekend a yɛrɛ b'a dɔn cogo min na chaque weekend an bɛ wele bila an ka belebelew dɔw ma ka na kɛnɛ kan comédiens b'a la artistes b'a la star beziw fana b'a la tiktok starw fana b'a la nka bi star ye min ye a tɛna dogo mɔgɔ si la et puis mɔgɔ min de don fana maa dogolen tɛ c'est ma fille Rosalie Dembélé. Rosalie Dembélé, salam alaikum. Flawa nono wari koni bashitila. Ça va, Areseli? Iba. C'est Dembélé. Ijan wari. Areseli gay. Full. Full. Areseli gay. Rosalie, ça va? Oui, ça va. Kagne membe. Bashitila. Oui, ça va. Alhamdulillah. OK, ibse kiga iga fanu ni kan mako fo yananga baro damne. OK, o ka fo fanu nyana ko bela yele ni ula. Ni plateau sanba ni sanfɛ ni fulaw de ne bi ɲɔgɔn na bi foli dira bɛɛ lajɛlen ma famuko ɲuman ala k'o d'an ma amina OK Rosalie an y'i wele vraiment i nana an ka wele jaabi a diyara n ye i merci beaucoup i Dembélé parce que bon i fana fulaw y'i mamusow de fulaw y'i mɔkɛw de n'u y'i wele tu es obligé ka na voilà mais i nana kɔni a diyara n ye vraiment merci beaucoup e ta bɛ n kɔnɔ OK Rosalie an bɛ tɛmɛ ni kuma ye ne ko Rosalie yɛrɛ jɔn ye Rosalie bɛ bɔ min Jɛnɛbaba ne de ye Rosalie Dembélé ka bɔ San région na Kɛra n'i ko Kɛra i b'a fɔ Mandiakoui n'i ko Mandiakoui i b'a fɔ Bɛnɛna ka na Tomini yan san ne bɛ bɔ Kɛra Mazawi ne ye Victorien Dembélé den ye jeliba min bɛ 89 fɔ ne y'o denmuso ye ani Batomi Béatrice Dembélé den 89 kelen fila sabanan kɔnɔntɔn tamani mashallah n b'a fɛ fa ye ɲɛ na sini kɛnɛ samedi ne sera kɛnɛ kan a ma nɔgɔ ne facɛ bɛ yan a bɛ kɛ yan a bɛ yan ne ko aw de la k'o ya tamani 9 a kana fɔ mɔgɔ kɔ dɛ ne kɔni tɛ fɔ ne kɔni n'ala sɔnna an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais la n'ala sɔnna OK Rosalie o ɲininkali o diyara n ye Rosalie yɛrɛ nana musique la cogo di c'est vrai an ye musique sɔrɔ so an wolola musique kɔnɔna na ka mɔ musique kɔnɔna donc maa bɛ se ka wolo fɛn dɔ kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ i tɛ k'a kɛ ba fana ye o fana ye tiɲɛ ye donc ne yɛrɛ ka musique sɔrɔli sababu bɛɛ lajɛlen bɔra n jatigiw de la a bɔra ne fanw de la parce que an ye jeliw de ye donc an wolola o hukumu kɔnɔ ka mɔ o hukumu kɔnɔ an tun b'o pratiquer ne ka fanw de y'u to don dɔ la ko an ye an se kɛ 100 ni 200 dunni la i tɛmɛna o kan i tɛ 100 jeli ye bilen i tɛ 200 jeli ye bilen i bɛ mun de la n'i tɛ don studio la ka dɔnkili ɲumanw bɔ an ka to ka lamɛn ne ka fanw de ye ne bila dɔnkilida la ne ka fanu sinon ne ye kalan dɔ de kɛ donc a tun tɛ n ka programme na malgré que n b'a kɛ n bɛ n ka siya kɛ mais k'a fɔ ko n bɛ don studio kɔnɔ ka dɔnkili kɛ fanu de y'a kɛ d'accord i kun sigilen tɛ n'a ye i m'i ka baara k'a ye quoi mais ala ni fanu i kɛra dɔnkilidala ye et puis on dit le destin ne ment jamais aussi ça c'est vrai voilà dakan de don merci d'accord OK Rosalie nana musique la ten OK o diyara n ye i ye album joli de bɔ de kelen album kelen i ka album fɔlɔ a titre album kelen a titre kun ye jumɛn ye album ni titre ye Buwalada de Buwalada a kɔrɔ ko bobow ka fɛn kɔrɔlen la tradition bois ne ye album ni bɔ ka da kɔrɔ dɔ de kan an ka bobodenw caman bɛ yen o jɛnsɛra fɛn caman bɛ kɛ bobodenw la dɔw bɛ yen o ma wolo ye o t'a dɔn an ka ladalafɛnw ye fɛn min ye fɛn dɔ bɛ yen a kan ka kɛ tuma jumɛn man kan ka segin so tuma jumɛn ka taa i bɛn fɛn dɔ ma walasa sini i ka se ka fɛn dɔ dɔn caman bɛ yen o t'a dɔn mais n'an sera ka kuma a kan a ye permettre an ka mɔgɔw u bɛ faamuyali sɔrɔ a la ne ye album tɔgɔ da o de la la tradition bois OK mais e ye dɔnkilida daminɛ san jumɛn a yɛrɛ ka don studio kɔnɔ ka sɔrɔ 18 ans ça fait 3 ans ça fait 3 ans n y'a san 3 ye i ka dɔnkili fɔlɔ kun ye jumɛn ye ne ka dɔnkili fɔlɔ kɛra ne ba fasa ye OK Bobakana ne y'a da Bobakan de la n y'o denmisɛnnin kuma fɔ k'a sɔrɔ n ka fɛnw tun b'a fɔ n ɲɛna karisa don studio kɔnɔ i ka dɔnkili bɔ n ko ne kɔni bɛ dɔnkili bɔ o kana se ka ne bɛ n ba fasa fɔlɔ de da ne ye n ba fasa da mɔgɔ ma y'a lamɛn o kasira n bɛ profiter k'a fɔ n balakaw ye k'a fɔ n kɔrɔw ye k'a fɔ n dɔgɔw ye ka tila k'a segin n baw ma
ko mun ye ma fɛn mun di mama foyi t'a di ma sabali ma fɛn o fɛn di mama foyi t'a di ma diɲɛnatigɛ la awɔ d'accord i bɛ se k'o fitinin dan yan o a capella kan yan pera witomi ova mawena ova we ame urowero mi warama barami wo lo wanane munywa odimia lo wanane munywa odimia nyaro fuiri obatomi Ajara boya ni azunu ani sari do fini cea mashallah merci al nantame abi mogo fa ibisa ka doni fa bamana paix à son âme amina la ka hinani sa mishubela c'était une mère beba kadi oui tay mais ni ne nyini ga ne ko mbakadi ka teme beka ana koro bi nyona oui ka kala ka kun ka fo ma ka kun ka kla ka ke ka kun ori ne bay ko dondo mina a dodo sera de sera are shinni mi dongli dala ni dongli ni dan nyenji biti nge mu yenyena nyenji biti me furle bake oui voilà do ne dongli ni taka dala ne baba ni kofe yesere mu ke banana ay kuma mun fone kun ka surala kosbe ay mo wolon flari ambala menen ba kun ka sur kosbe ka teme beka ye chama ma krefe ka chama famu ako fuka na se ka do labama ay kuma mun fonye ama totonina mbo sala le kan ko bato d'accord niveau kandala sona ite molo wa ite sege inshallah d'accord o konnala ameta ika clip folo la no ye innocent ame sek ngana plateau ka anga je ka innocent la janyo fe ambora ka clip mi la jasi sa no ye innocent ibse ka faybi ka mi fo innocent ibse ka doni fay bamananga na innocent ni ne yore fo innocent ni kera fendori anana chugo mina nere explication parfois les explications me manquent parce que il ba faut ko mbine ke karsay ka fote ala ta latige innocent ne babi boy innocent no ka dula bengero innocent mo to de innocent mo to de ah d'accord en français il y a le mot innocent oui mais innocent ni mo to de en fait bobo chrétien fait innocent c'est dans la Bible kono donc ne baga du mo wari do depuis en fitni ni na taram benala akun karfale binu no facere la fote nu mamun kan mais ale baduna ala ya don garsegera a tiaranyi jelni jatige yala kasromo do studio kono ni ne kun tara so anga mariage la mba fasada mba fayana karsa ni ala mane faka ne kera dongli dala e studio kono do wodo mbi fasada kasronta do kabina ha je le disais comme ça na kontana be wardia ne mana dongli dada mine kan mba fasada ne hakli jigira ngala idula ne innocent fasata mais yesan sabare ke dongli na 3 ans ne mi dongli nika ne mana fen go fenke abitunu na matunu au studio là bas pour ordinateur chouena no ma chouin o tigi o bi voyager j'ai fait 4 studios ni dongli kelen kama mais chaque fois ni yake na tunna o be na tigi voyager o be na ordinateur chouena ne rose ne me sey kana mbi reposer tuguni ni na na sunu go fen do bi nana iba fugo akera ko mu jurum dun kananta do muno mikla ka courage sura tuguni mi tawi studio wala la mba damine à 0 foka na nye soro cheni ka dongli la ne ya ke sans sabani kono foka ban cheni ta do kono bika ka dongli la be nyata ka dama domina ay dongli la me ka kla ka se ka la me ka daka mo mo ya la me ay wuli ako kasa dongli ni clip ke
ne ko me dongli ni clip kɛ a kun min kɔnɔ mais ala de kun ma sediya mais ne ko ne k'a kɛ n b'a kɛ parce que entreprise de b'a bolo a ye entreprise in tɔgɔ da an bɛɛ dugu de la ne b'a bɔ dugu min kɔnɔ ko Furi entreprise ça s'occupe de la communication de communication de fɛngɛna fɛn caman o bɛ fɛn caman kɛ ne don Innocent ka clip bɔ n bɛ se k'a fɔ dongili min ne lancé o ye Innocent ka dongili de ka taa yan fo fan bɛɛ nationalement et internationalement dongili ni ala tɛ dugu jɛ ni maa ma ne wele dongili ni kama a ye sababu di ne ma a ka bon ne yɛrɛ hakili ma dongili ni mais n ma sigi n'a ye ne ma sigi n'a ye Jɛnɛba c'est une chanson extraordinaire hali ne yɛrɛ fana ne dɛsɛra ka sunɔgɔ n bɛ dongili ni k'a la min da t'a dɔn fɛn mun de don kuma ni bɔra ne da kɔnɔ ne nana n sigi k'a fɔ ko ne de sera ka nin fɔ n b'a fɔ tuma dɔ la ko tiɲɛ tɛ et pourtant c'est moi qui l'a fait c'est extraordinaire quand même mais je remercie le bon Dieu alhamdulillah parce que y'a kɛ ni ŋaniya ɲumanya ye i y'a ŋaniya siri wa i y'a dafa i ye layidu ta i y'a dafa peut-être c'est ça machallah o ɲana ala ka na ni hɛrɛw caman ye mais an y'a ye i ka dongili caman na i b'a bɛɛ da bɔbɔkan na a bamanankan ka dɔgɔ mun de nana n'o ye et puis aw filadenw ka ca n'aw ye et puis filakan t'a la aw bamananw ka ca n'aw ye an bobo an b'a fɛ ka dɔn de anw dɔnnen don koyi mais an b'a fɛ ka tɛmɛ filadenw de kan a t'o sɔrɔ an tɛna dongili foyi da bamanankan na a bɛ a t'o sɔrɔ dɛ Jɛnɛba ni question ni diyara ne ye nin de ye Mari diya ye an b'a fɛ ka bobow ka culture valoriser mun de b'a to anw bɛ dɔn dongilidalaw b'an permettre k'an ka siyaw ladɔn donc fɛn curiosité bɛ mɔgɔ la an bɛ bobokan fɔ mɔgɔ b'a fɔ ka musique ka di ye Rosalie ka musique ka di mais i bɛ ka mun fɔ ni ale t'a mɛn et c'est ça aussi la valeur o curiosité mun bɛ yen dɛ fɛn de don mais a ka d'anw ye an bɛ ka mun fɔ bɛɛ lajɛlen kun k'a mɛn mais mɔgɔw k'a faamu siyaw ka ca Mali kɔnɔ mais an bobow siya an ma ca ten an bɛ dɔn cogo min na o y'an ka culture o y'an ka langue ye donc o de kama ne bɛ ka bobo kan dongili da bobokan na sinon kan bɛɛ lajɛlen la ne bɛ se ka bobokan da ne bɛ se ka dongili da kan bɛɛ lajɛlen la mais les jours à venir a bɛ se ka kɛ pour que n'a ye dongili fɔ mɔgɔw b'a faamu an bɛ ka mun fɔ an bɛ se ka bamanankan don a la bien ka français don a la yɛlɛmali bɛ don a la mais a ka d'anw ye k'an ka bobo culture valoriser o de ka d'an ye ok i ye kuma dɔ fɔ i ko bɔbɔw man ca n'a y'o kɛ pewu an bɛna caya la tɛmɛ an bɛna bɔbɔ dilanni de daminɛ ne m'a f'i ye n'i kun sɔnna ne ka kuma ma sa n bɛ bɔbɔ baden dilan hali bi ka e ta bɛ n kɔnɔ ok Rosalie o diyara n ye maintenant Rosalie yɛrɛ ka idole ye jɔn de ye Jɛnɛba awɔ i bɛna n bila kuma na koyi i bɛ kuma dɛ i bɛ kuma dɛ n'i ma kuma bi depuis ne fitinin ne bɛ wuli ne kɔni bɛ tɛ ka fɛn dongili da bobokan siya wɛrɛ ni bobokan tɛ ne bɛ ka dongili da bobokan de la mais si les jours doivent venir ko ne kan ka dongili da siya wɛrɛ la ne tɛna se ka muso ni voix sɔrɔ dɛ parce que u ka voix wasolokaw de don u ka voix n'an ka voix tɛ kelen ye mais Umu Sangare ka di ne ye trop Umu Sangare de y'i ka idole ye ni muso nin ye micro minɛ fo ne sigire bɛ yɛrɛ yɛrɛ Jɛnɛba machallah j'aime Umu Sangare e ɲɛ t'a ka chapeau la ne b'a ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ i y'a ye ne bɛ ala deli ala ka ne k'a ɲɔgɔnna ye amina rabi i mamuso de don a bɛ kɛ o i mamuso de don o fana ye fila dɔ ye fulamuso de don i mamuso de don mais i bɛ se ka Umu Sangare ka dɔnkili fitinin dɔ da n ye layila awɔ hali n'i b'a fɔ bɔbɔkan na n tɛ bamanankan mɛn i bɛ nin fɔ bɔbɔkan na n tulo b'i la ko yo yeli pegali yeli bi mirila mun na ala a to tɛ sa ne m'a fɔ e ka to ten ne b'a fɔ ne ka to ten ayi ne de b'a fɔ i ka to ten ala kama ok d'accord e ka idole ye Umu Sangare c'est bien i bɛ k'a ye fana na ala sɔnna ala ka mɛn inchallah dɔɔni dɔɔni de don dɔɔni fɛn bɛɛ ye wagati de ni fɛn bɛɛ waati ma se a tɛ kɛ mais adamadenw bɛ pressé de ça c'est vrai e bɛ yɔrɔ min na bi e kun ma d'a la k'e bɛ se yen ne yɛrɛ bɛ sigilen yɔrɔ min na n'a kun fɔra ne ye ne kun tɛ d'a la mais ala bɛ yen ani barika ni duwawu n'o bɛɛ la dɔrɔn i tilala merci voilà o diyara n ye maintenant Rosalie
Rosalie ni artiste jumɛn de ye baara kɛ yɛrɛ artiste africain ou bien malien e ni jɔn de ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ? Ne bɛ se ka fɔ n ka étude kɔnɔna na ne ni an ka bobo artiste caman de ye baara kɛ parce que ne bɛ n ka kalan na mais n tun bɛ caman ka kɛyɔrɔ kɛ n ye caman ka clip kɛ ne ye Benzabo ka clip n'a ka kɛyɔrɔ kɛ. Benzabo c'est mon fiston. Voilà. Jean-Luc Keita ne y'a ka clip n'a ka kɛyɔrɔ kɛ. Jobu Jara ne y'a ka clip n'a ka kɛyɔrɔ kɛ. Mun yɛrɛ ye n wolo kɔrɔmuso ye Salomé Dambélé ne y'o ka clip n'a ka kɛyɔrɔ kɛ. Tout et tout o caman ba ne bɛ se ka bɔ artiste kilancɛ ne ye dɔnkili da o bɛɛ kɔ. Voilà. D'accord. Ok, est-ce que Rosalie dɔnkilida in i y'a étude kɛ wa ou bien e yɛrɛ kɔni a diyara e ye dɔrɔn ou bien i y'a sɔrɔ so dɔrɔn i donna la? An wolola comme i y'a fɔ cogo min na an kɔni wolola dɔnkilida nin kɔnɔ mais ne y'a étude ne ma étude kɛ parce que dɔnkilida kalan fana de bɛ yen a école bɛ yen mais an ma école kɛ comme i y'a fɔ cogo min na an ye jeliw ye an wolola a kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ ne wulila n ye fa bolonɔ ta ani ba bolonɔ n bɛ o de baara kɛ. Ok, d'accord. Mais Rosalie musique kɔfɛ i ye kalan kɔni kɛ? I ye dɔɔni dɔrɔn. I ye jumɛn de kɛ? Maîtrise de bɛ n bolo en anglais allemand. D'accord. I bɛ anglais fort. Licence professionnelle en gestion des ressources humaines. Un DUT en assistant de gestion. Wow, Bobo k'o bɛɛ sɔrɔ? O de bɛ ne bolo. Bravo. Félicitations. Merci. Mais Rosalie bɛ baara wɛrɛ kɛ min ni musique fana tɛ kelen ye? Très bien. Ne tun ye contrat damadamanin sɔrɔ. J'ai fait quelque temps aux affaires étrangères. Donc n bɔlen yen fana n bɛ commerce kɛ. I bɛ commerce kɛ? N bɛ commerce kɛ. Ne bɛ malo jago kɛ ka sɔrɔ ne ma dɔnkilida daminɛ. Malo. J'espère i b'a sɛnɛ kɔni. A bɛ sɛnɛ. A tɛ sɛnɛ an ka dugu la mais a bɛ sɛnɛ Jabali. D'accord. A bɛ sɛnɛ Jabali sababu le nana n'a ye. An ye ɲɛsɔrɔ dɔ sɔrɔ yen. Donc ne bɛ malo feere fana. Machallah, ok. Ala ka sugu diya. Amina. Ya Rabbi. Ok, Rosalie, i ka projet yɛrɛ ye jumɛn ye don n'a nata kɔnɔna la musique ta fanfɛla la? Projet fɔlɔ ye mun ye ka bɔbɔdenw ladɔn diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Bɔbɔdenw. Diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'u dɔn. Ka dɔn an ye mun ye. Ka dɔn an bɛ se jumɛn an bɛ se mun na. O ye kelen ye. O bɛ dɔn cogo di? Ka taa an ka bɔbɔ kinda bɛɛ la commune yɛrɛ bɛɛ k'an yɛrɛ yira o la. Comme o yɛrɛ kɔrɔtɔlen don mais n k'u ma n ko n bɛ kan ka na. O mana bɔ yen ni Ala ye sababu ɲuman di projet fana bɛ kɔ kan mun tɛ Mali kɔnɔna ye. Donc ka taa concert labɛn yen. D'accord. O projet fana bɛ yen. Voilà. Ok. Donc Ala k'a nɔgɔya. Amina. Ya Rabbi. Et Rosalie, e ka style différence jumɛn de bɛ ni artiste tɔw cɛ de? Ko mɔgɔ ma y'i yɛrɛ da. Peut-être maa wɛrɛ tun bɛ se ka ne ɲɛfɔ o yɔrɔ la. Dɔɔni fɔ n ye dɔrɔn. Mun tɛ ne yɛrɛ ye. J'ai essayé de différencier. Oui. Ne ni an ka bobo artistes tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. O différence ye jumɛn ye? Ne nana ni style dɔ ye. O ye ka bobo ladaw yira diɲɛ na. Ka bobo ka mun b'an bolo k'o yira. Mun bɛ se ka fɔ k'o fɔ o ka dɔn o kun b'an bara. Mun yɛrɛ tɛ se ka fɔ fana an b'o fana to dibi la. Walasa boboden k'u bɔ yɔrɔ dɔn u k'u sigi yɔrɔ dɔn. Maa n'i bɛ bɔ yɔrɔ dɔn i bɛ se k'i sigi yɔrɔ dɔn. Voilà. Donc ne b'a fɛ ka taa ni o bolo de ye. Baro n'i ye dɔnkili da 100 hali n'i tɛ yen don min na Ala ka n'a cɛ janya dɔnkili bɛ lamɛn. Karisa tun bɛ nin fɔ la karisa tun bɛ nin fɔ la pourtant nin tun bɛ kɛ la a ma kɛ ne ɲɛna dɛ mais karisa kɔni y'a fɔ wa n y'a mɛn ko tiɲɛ fana de don. Ka dɔnkili da kɔrɔ bɛ dɔnkili mun na o de ka di ne ye. Hali ni bɛna jarabi dɔnkili da kɔrɔ bɛ jarabi dɔnkili la. Kɔrɔ b'a la. Kɔrɔ b'a la. Dɔnkili o dɔnkili n'i b'a da i jiya kɔrɔ ka k'a la. Merci. Donc o de ye n ka hakilina ye. D'accord. O kɔni i ka o kuma in n b'a sɔn ji parce que dɔnkilidalaw ni wajulikɛlaw bɛrɛ t'aw cɛ.
parce que mɔgɔ caman b'aw imiter. Ça c'est vrai. B'a fɔ ko karisa ye dɔnkili min fɔ ou bien karisa ye kuma min fɔ i b'a ɲɔgɔn surtout denmisɛnninw yɛrɛ i y'a fɔ cogo min na n'i ye dɔnkili duman bɔ ou bien kɔrɔ bɛ dɔnkili min na même n'i tɛ yen i kɔrɔlaw a bɛ lamɛn wa mɔgɔ dɔw b'a pratiquer. Bon an bɛ dugawu de kɛ Ala ka kɛ ɲuman ye. Amina. Voilà. OK, merci o diyara n ye. Merci. Maintenant an bɛna clip filanan na n'o ye wari ye. An ka jɛ ka wari lajɛ. OK, an jɛra an bɔra ka clip min lajɛ sisan n'o ye wari ye. He! Wuri. Rosalie, i tɛ dɔɔni f'an ye wari ko in na? Ou bien bɔbɔkan de don ou bien an bɛ wari min dɔn yɛrɛ yɛrɛ o de don? Bɔbɔkan de don mais i bɛ wari mun dɔn yɛrɛ yɛrɛ. L'argent en espèce c'est ça. Dɔɔni f'an ye. Fulaw ka nɔnɔ wari. Ala y'aw dan a m'aw dɔn sɛgɛ kama. Yɔrɔ de. Walayi Ala m'aw dan sɛgɛ kama. Mais wari ka di. Ne ko wari ka di. Parce que n'a t'i bolo i tɛ jate. N'a t'i bolo kuma t'i bolo. N'a t'i bolo i tɛ filɛ. O ye tiɲɛ. Nga ko ni Ala ye wari d'i ma i b'a deli a ka hakili ɲuman d'i ma. Parce que n'i ye jateminɛ kɛ ne bɛ se k'a fɔ a tiɲɛta ka bon kosɛbɛ. A tiɲɛta ka bon kosɛbɛ. Ne tɛ maa si deli a tigi ka to fantanya la. Ala ka bɛɛ lajɛlen sɔn. Parce que wari de bɛ mɔgɔ sanuya. Wari de bɛ mɔgɔ jɛ. Mais ne ye dɔnkili nin da fɛn dɔ de kɛra ne y'a ye a ma ɲɛ. Ni wari t'i bolo i ka dɛmɛ bɛ bɔ i la. Hali n'i ye kɔrɔ ye kɔrɔya a bɛ bosi i la k'a di dɔgɔnin waritigi ma k'i sigilen to. Alors que o tɛ boboli dɔrɔn dɛ o tɛ boboya dɔrɔn ye dɛ. Siya bɛɛ lajɛlen la danbe kun bɛ Mali kɔnɔ. Mun kun ka kan ni kuma mun ye o kun b'o d'u ma. Hali ni kɔrɔ ni wari t'i bolo ni kuma ne ye kan ka kuma kɛ i b'i kuma kɛ. Mais bi a dɔgɔyara yɔrɔ caman na. Mali yɛrɛ kɔnɔ a dɔgɔyara. Donc ne ye dɔnkili la pour que ka mɔgɔw wayo. C'est pas l'argent seulement qui rend le bonheur. Non. Ni wari kɛr'i bolo ni somɔgɔ ɲuman t'i la ni teri ɲuman t'i la ni sigiɲuman ɲuman t'i la fo farakilo. Ni wari kɛr'i bolo i ka fanga man d'i ma ni fanga kun bɛ wari di mɔgɔ ma bɛɛ bɛ kɛ waritigi ye. A dɔn ko Ala y'i sɔn n'a y'i sɔn i jija i ni mɔgɔw ka dun ɲɔgɔn fɛ. Ne ye dɔnkili nin da o de la ko wari kana to kɔrɔya ka gosi kɔrɔ la ka di dɔgɔnin ma. Ni b'a dɔn i kɔrɔ ye min ye ni bɛ se ka mun kɛ i b'o kɛ ka kɔrɔya to a ka kɔrɔya la. Danbe ka segin Mali kɔnɔ. Mun de b'a kɛ famille de b'a kɛ. Mali tɛ kɛ Mali ye ni danbeya tɛ o. Danbe tɛ kɛ danbe ye ni famille tɛ o. Ni famille tɛ kɛ fosi ye ni éducation tɛ. Donc wari nin ye caman fɔ ale de kan. Merci. D'accord. O diyara n ye. A tiɲɛ la i y'a fɔ bamanankan na nka i kelen ka walawala bamanankan na sisan an bɛ faamuya sɔrɔ a la. I y'a fɔ cogo min na wari kɔni ye ko caman ɲa a ye ko caman tiɲɛ. Mais an bɛ dugawu de kɛ n'Ala bɛ wari d'i ma. Ka hakili ɲuman d'i ma. Ka hakili ɲuman d'i ma. Minnu fana bɛ k'i kɛrɛfɛ u ka kɛ hakili ɲumantigiw ye. Très bien. Teriw i ye teri minnu fɔ balimaw furuɲɔgɔnw a bɛɛ ka kɛ hakilima ye n'o kɛra i b'i ka wari gérer hakili la. Donc an bɛ dugawu kɛ Ala k'a nɔgɔya. Amina. Ya Rabbi. D'accord. Rosalie n'o tɛmɛna ka bɔ yen e ka misiki daminɛ ni sisan cɛ e gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la? A ka ca Jɛnɛba ba. Dɔɔni f'an ye. A ka ca baara foyi tɛ yen ko i bɛ mun kɛra i b'a fɛ n'a ka taa ɲɛ n'i tɛ gɛlɛya sɔrɔ. O ye tiɲɛ. Dɔw bɛ Ala y'a nɔgɔya u ye. Parce que i bɛ taa sɔrɔ u nana sɔrɔ tiɲɛna ou bien u nana sɔrɔ fɛn dɔ b'u ɲɛ. Donc fɛn caman bɛ yen u bɛ nɔgɔya u ye mais ne yɛrɛ kɔni ta ne ta gɛlɛyara kosɛbɛ. Ne bɛ n ka ko daminɛ tuma min na o b'a sɔrɔ n tɛ studio ɲuman sɔrɔ la. Musicien ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ si ni si hakilina tɛ kelen ye. Mais e mun ye o bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye tu es obligé ka bɛɛ hakilina ɲini k'a faamu ka baara kɛ n'o ye. A ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que don bɛ olu t'i faamu yɛrɛ de. I y'u la faamu cogo o cogo a ka gɛlɛn. Nka pour que i ka courage sɔrɔ kasi caman bɔra a kɔnɔ koyi. Don dɔ la ni ɲɛji bɛ taa n tɛ sunɔgɔ mais ni dugu bɛ jɛ tuguni n ka prière kɛ n bɛ force sɔrɔ davantage n bɛ taa mais bien alhamdulilayi
ne bɔra tɛmɛna ka bɔ yen ne b'a daminɛ foli minɛ tɛ ne bolo je suis obligée ka nin ɲini ka nin ɲini ka nin louer o b'a sɔrɔ moyen fana tɛ yen donc gɛlɛya camanba de b'a la gɛlɛya camanba a b'a la donc an kɔni sera ka kun mais bi kɔni gɛlɛya ninnu dɔ bɔra ça va dɔ bɔra la yeli commencera ka bɔ dɔɔni dɔɔni ala bɛ ka sababu ɲumanw di dɔɔni dɔɔni donc c'est en train sɛgɛn mun kɛra ɲinɛ bɛ ka k'a kɔn dɔɔni dɔɔni merci d'accord ala k'i ɲinɛ a kɔ amina ala ka lakali si fana d'i ma amina ya rabi parce que sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye mɔgɔ kana pressé dɔrɔn an ka kuma in de nin ye dɔrɔn kana pressé a mana gɛlɛya cogo cogo don dɔ la a bɛ nɔgɔya ni i muɲuna ka sabali i b'i sago sɔrɔ ok Rosalie i ka carrière daminɛ ni sisan cɛ e yɛrɛ bɛ ka Mali musique ye cogo di denmisɛnninw bolo bi ne yɛrɛ denmisɛnnin dɔ ye o awɔ parce que an baw bɛ yan an kɔrɔw bɛ yen ne yɛrɛ ye denmisɛnnin dɔ ye donc ne kɔni bɛ mun fɔ an ka génération ye an minnu ye dɔgɔmaninw ye an wulitɔ de don an ka an kɔrɔw lajɛ an baw minnu ye dɔnkilidala ye n'i y'a ta o san na i b'a sɔrɔ les 95% o ma kɛ ka tiɲɛ fɔlɔ minnu y'an kɔrɔw ye dɔnkilidala an fa n'an ba kunda la n'i y'u ta 95% o ma kɛ ka tiɲɛ u ka dɔnkiliw bɛɛ kɛra wayiru dɔnkili ye ka leçon di mɔgɔ ma bɛɛ bɛna cogo min na jamana kɔnɔ bɛɛ bɛna cogo min na famille kɔnɔ u caman ka fɛnw baseren de b'o kan donc an minnu ye génération ye n'an bɛ ka wuli ne kɔni bi n ye mun remarque kɛ dɔnkili la n y'a to ala ma fangabaliya tɛ n y'a to ala ma sebaliya tɛ wadu masani a b'a bɛɛ gérer kelen kelen donc ne ni dɔnkili kɔnɔ o ma di ne ye ni mun kɛra i b'a fɔ n'i y'a fɔ peut-être i yɛrɛ hakili na k'i bɛ ka fɔ e de kan mais i bɛ taa sɔrɔ i ye dɔnkili fɔ maa wɛrɛ y'a niyɔrɔji sɔrɔ a la ka tɛmɛ e kan donc an ka génération ne b'a ye nɛni caman bɛ kɛ dɔnkiliw kɔnɔ o ma di ne ye baara kɔni kɛ cogo la concurrence ye jagosa de ye mais mɔgɔ bɛ se ka concurrence kɛ ka sɔrɔ i m'a kɛ ni kɔnɔmatigɛli ye i m'a kɛ ni nɛni ye i m'a kɛ ni foutaise ye surtout i kɔrɔw ma ne bɛ kuma o yɔrɔnin kan an ka denmisɛnninw an ka sabali o yɔrɔ la voilà d'accord ok o ye ka ye ɲɛna o ye ka hakilina ye quoi o ye ne ka hakilina ye n'Ala sɔnna ok Rosalie est-ce que contrat bɛ e bolo Mali kɔ kan ka taa yen nɔ pour le moment kumaw fɔra ani n'a sɛbɛnni kɛra kelen tɛ parce que ni fɛn sɛbɛnna e y'a dɔn ko o de ye tiɲɛ mais a fɔli ani masa aramani deli a k'a k'a sɛbɛnli ye d'accord a bɛ na n'Ala sɔnna ok Rosalie ka dɔnkili daminɛ ni sisan cɛ e ye souvenir jumɛn de sɔrɔ e tɛ se ka ɲinɛ souvenir min kɔ yɛrɛ yɛrɛ o ye jumɛn ye souvenir de ko f'i ye souvenir ne tɛ souvenir jugumanba ye mais souvenir ye ne marqué ne bɔra répétition na don dɔ la a kɛra samiya tuma na samiya o b'a sɔrɔ san bɛ ka na c'était vers le mois d'août n bɛ répétition na san ye ne ci ka ne ci ne kɔni bɛ ka n débrouiller moto la o walasa ne ka se ka se so mais i b'a f'i ɲɛna ne ma se so san b'a 12 la ji bɛ ka woyo ne ka moto essence banna chaîne tigɛra a cayara nin kɛra don min ye ne ma ɲinɛ ni don kɔ dɛ ne donna sɔn ne ko a dɔnkilida kɔni a banna bi pewu ayi n tɛ fɛn kɛ mun kɔfɛ o ye nin ye ne nana n ko ji kalama na ka seri sɔrɔ ka min dugu jɛra i b'a fɔ fanga wɛrɛ de dira ne ma tuguni i ɲinɛna kunun ta kɔ ne ɲinɛna kunun ta kɔ mais fo bi a ma bɔ ne kɔnɔ a tɛ bɔ i kɔnɔ a ma bɔ ne kɔnɔ tiɲɛ la Rosalie e tɛ ɲinɛ nin to in kɔ walayi ok an ka émission tɔ man ca an y'a ye i ka album dédicacé bɛ na kɛ le 7 mai sinikɛnɛ palais de la culture la ni Ala sɔnna
Et mun de b'i bolo k'a fɔ an ye de o kɔnɔna la mun bɛ n bolo k'a fɔ ani n'a sɔrɔ surprise fana bɛ yen surprise dama an y'a mɛn an m'a ye n'i b'a fɛ k'a ye don kelen pe k'a fɔ ko y'a fɔ k'an m'a kɛ o tɛ dɛ le 7 à partir de 21h Buguba la entrée 3000 francs ticket carte VIP b'i yɛrɛ bolo yan carte VIP 5000 ni de VIP ni de VIP ye avec consommation wow ah oui n'an ka lajɛ tan e ka consommation ye nɔnɔ de ye nɔnɔ bɛ yan fulaw ka nɔnɔ bɛ yen nɔnɔ bɛ yen fulaw ka nɔnɔ ni n taara ni ma nɔnɔ sɔrɔ Rosalie ko fulaw ka nɔnɔ bɛ yen ne de y'a f'i ye d'accord et le 7 mai ni Ala sɔnna palais de la culture la o bɛ yɔrɔ wele ko Buguba a bɛ palais kɔnɔna la n'aw donna palais kɔnɔ a bɛ Buguba yen nɔ carte 3000 francs ni nin ye VIP ye VIP aw ɲɛ bɛ na wa consommation fulaw an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔnɔ n'a ma nɔnɔ d'a ma an bɛ baara da nin ka nin don yen le 7 n'Ala sɔnna an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais la ni Ala sɔnna a ka album fɔlɔ o dédicace bɛ na kɛ et puis surprise caman de b'an kɔnɔ yen nɔ n'Ala sɔnna d'accord Rosalie Ala k'o don yira n na ya rabi kumakan laban jumɛn de b'i bolo k'a fɔ i ka fanu ye et puis k'a fɔ maliyɛnw ye en plus an bɛ gɛlɛya min na i yɛrɛ b'a dɔn a dogolen tɛ mɔgɔ la duwawu ni conseil min b'i bolo k'a d'a ma Ala ka jamana ni suma amina rabi Ala k'an ka laɲini sabati amin laɲini nin tɛ se ka sabati maliyɛn kɔ a tɛ se ka sabati maliyɛnden kɔ o de kama ne ye n ka dɔnkili da ne ka album kɔnɔ armée fasa b'a la ko ne y'an ka nin page nin datugu o b'a sɔrɔ mun b'o kɔnɔ o ɲɛna nin page nin tɛ se ka datugu k'an ka taa page wɛrɛ la ka sɔrɔ la an bɛ page mun na n'o ma ɲɛ n'an taara ɲɛfɛ an bɛ mun na n'o ma ban an bɛ tila ka segin ka na Ala ka an kisi o ma amina rabi donc to yɔrɔ la ne bi kuma di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma n taara plateau o plateau kan ne bɛ segin ni kuma nin kan ko boloden kelen tɛ bɛlɛ ta n ka famille ɲɛna ko maa kelen ka sɔrɔ o tɛ sɔrɔ ye c'est pour vous dire que ni Mali nin ɲɛna maliyɛnw de don ni Mali nin ma ɲɛ maliyɛnw de don an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔdasi ninnu dɛmɛ walasa ni fanga bɛ di an ka civil ma don min na o b'a sɔrɔ bɛɛ dusukun wasara o b'a sɔrɔ calme bɛ yen o b'a sɔrɔ n bɛ sunɔgɔ ka wuli fɛrɛ ma o de ye ne ka kuma ye d'accord ok Rosalie o ɲɛna i ka conseil o y'a mɛn i ka kuma in tiɲɛ de don parce que page ni an ma tila a traiter la a tɛ se ka datugu faute minnu bɛ yen olu bɛ bɔ yen erreur kɛra yɔrɔ min na olu ka bɔ yen donc k'a traiter k'a bila 20/20 na an bɛ dugawu kɛ jamana ye halisa Ala ka jamana Ala k'a basigi Ala k'a basigi sitanɛ min b'a kɔnɔ Ala k'an kisi sitanɛ tɔɔrɔ ma fɛn bɛɛ fana ye wagati de nin bɛɛ Ala ka lajarabili de donc a doni an y'a minɛ ni barika ye wa Ala dɔrɔn de bɛ se k'a dɔnni bɔ an kunna mɔgɔ si tɛ se ni Ala tɛ donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka dɔnni bɔ an kunna ya rabi nin tun ye an ka émission ye n'o ye couleur week-end ye ani Mafi de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Rosalie Dambele an y'a fɔ aw ye cogo min na a kana ɲina samedi n'Ala sɔnna le 7 an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la a ka album dédicace bɛ yen n'Ala sɔnna Pinal TV yɛrɛ bɛ kɛ yen nɔ Pinal TV invité len don donc an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen n'Ala sɔnna ok an b'a fɔ aw ye k'aw bye bye aw k'an bɛɛ semaine wɛrɛ n'Ala sɔnna merci Rosalie